alamisa ye décembre kalo tile 29 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an minnu b'aw sigi ni ka kunnafoni k'a lajɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Fondamela bi an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye kunu décembre kalo tile 28 san 2022 ACI 2000 o kɔnɔna la ni o ye Amdalaye Kaw olu fɛ yen sa cakɛyɔrɔ bɛ yen ni ale wele ko agence de gestion du fonds d'accès universel la AGFO o baaraw kɔni biriki fɔlɔ o dara an ka ministre ɲɛma ale fɛ a kɛra ka ministre min fana to a kɛnɛ kan sa o de ye ministre ye min ni ale ɲɛsinen bɛ an ka seko ani dɔnko koɲaw olu ma n'o ye Andogoli Gindo ye a kɔfɛ fana AGFO ɲɛma ni o ye Bubakar Sakɔ ye olu bɛɛ kun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna la ni cakɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni a musaka bɛna t'i jɔ sefa wari miliyari 8 ni a kunkanfɛ min ni a bɛna jɔ dugukolo min sanfɛ o de kuntagala bɛ t'i jɔ fo milimetri 200 o bɔɲɔgo la ni cakɛyɔrɔ in yɛrɛ ale bɛna jɔ kalo 27 o de kɔnɔna la. Observatoire national de l'emploi et de la formation bi alamisa décembre kalo tile 29 san 2022 u y'u ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ta ko 13 ni ka o kɛ o dagayɔrɔ yɛrɛ o kɔnɔna la bakɔjikɔrɔnkaw olu fɛ yen a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra an ka ministre min bɛ yen ni ale ɲɛsinen bɛ sɔrɔ boso koɲaw olu ma fo ka taa se cakɛ koɲaw olu ma ni o ye Bakari Dumbiya ale k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ONEF ka san 2023 musaka bɔta kan ka bɛn sefa wari miliyari 1 ni miliyɔn 462 ma o b'a yira k'a fɔ ko dɔrɔn de farala ani san 2022 ta kan kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 1 ani murumuru 6 o de yɛlɛna a kan. Ivoirien ka finitigila ka 46 min kɔni minɛnen bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la kabini juillet kalo tile 10 san 2022 bi u bɛna taa kiiri tigilamaw olu ɲamanow bɛ décembre kalo tile 29 ma tile damadama kɔfɛ ni anw ka jamana ni Côte d'Ivoire kɔni ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni maa ninnu ka kiiri o bɛ kɛ bi. Décembre kalo tile 28 san 2022 an ka ministre ye sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min n'u y'a yira k'a fɔ an ka kiiri tigilama minnu bɛ yen ni olu bɛ ɲɛmaya jɔyɔrɔ la ka taga se sariya sun tigilamaw olu ma dɔ kɔni bɛna fara olu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ taga si o kan maa minnu tun bɛ yen n'u tun bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'u to san 65 la sisan kɔni u bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka u to san 68 de la. Chinois maa 4 olu kɔni minɛna sanubɔyɔrɔ o la sanubɔyɔrɔ min ni yamaruya tɛ u bolo ka sanu bɔ an ka dugukolo o kɔnɔna la o minɛna yɔrɔ min na sa o de ye Kenkoro ye Kenkoro ale ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 200 bolimafɛn bɛ yen ni ale wele ko bulldozer ka taa se pick-up ma ani maramafɛnw kɔni suguya caman kun bɛ ni maa ninnu bolo u ye u bɛɛ lajɛlen minɛ u la k'u to o sanubɔyɔrɔ la. Banyangarakaw ulu fɛ yen Banyangara gouverneur ale ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maramafɛn ye maa si yamaralen tɛ bilen ni ka maramafɛn kɔni mara i bolokɔrɔ u ka dugu o kɔnɔna la maramafɛn yamaralen bɛ maa minnu bolo sa o de ye an ka finitigilakaw ye ka taga se MINUSMA maaw olu ma. Menakaw fɛ yen dɔ kɔni su o de yera ji kɔnɔna la décembre kalo tile 27 tɛmɛnen dugulamaw de kɛra sababu ye sa ni ka tigilama ale su ye a tigilama yɛrɛ kɔni sifinnaka de don a yirala k'a fɔ ko a ye marifakisɛ 2 ni ka o de sɔrɔ kelen kɛra kunkolo la kelen dɔ ye o kɛra a kamakun na serebolomaw y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na maa minnu kɔni kɛra a sata ye olu ma se ka lakodɔn maa min yɛrɛ kɔni ni ale tanyana u ye a ka janajaw kɛ o don kelen na Menaka kaburudon na. Ni wagati na sayɛlɛma ale bɛ ka i sɛnsɛn ka se fɛn min ye sɛw ye ka taga se nafɛnkɛnɛw ale ni nafɛnjalaw ma ni wagati na olu kɔni bɛɛ lajɛlen sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ yɛlɛnen don an ka sugu kɔnɔnaw la nasanaw yɛrɛ kɔni olu kamana gannen don kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ko pomme de terre ka taga se jaba ma dɔ farala olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan an ka sugu kɔnɔnaw la.
kunnafoni jabaran na jabaw kunnafoni damana ma bolo kora bi ala musadoya na ni ka da kilengena bela jilen kuloka o de tuyeni tunga lafiya de an ga kunnafoni ale jukarama dondo bay ni wakati na tunga lafiya ka cité ta ko flana terrain ulu to sebenu damne na banagoron kaw ulu fe no so mini abena jo hectare saba o de sanfe ne mambe no sabe fe ka iseno tunga lafiya ka ni terrain ko ina sa o kan no ni fe bela jele terrain kilengena bela jele titre foncier do wa 15/20 o do terrain nu ye sefa wari million nani ani wa keme na bi bolo yoroni kele ibe se ka sara na ti bolo fana iba dogo ni sara kalo ibe euro wari keme duru ni bi wolon vlani fla ni ka o de bo o be se wari wa bi wolon vlani duru ani dorome binandema iba sara san kelen konna la na bana sara la ika terrain ale be kitay ni terrain bana tala kuma mina ame soro ka andado so joli ko nya ulula akwa ambe dona na tawla kuna funu kura ulu keneka